Namuno. Ah, cokoroba filere. JB cokoroba. JB fiman kan bileman man JB. Ayre bileman ne kan fiman man. Voilà. Bien. Bileman kan fiman. Très bien. Mala me kan. Après l'exé tela wala bay. Klebe ka bori. Liga fara jiyan fe on fena. Ko di bata. Kiga ni na goro fenta ko na goro fenta fe nyuma. Ah, cokoroba. Kigi jiyan ko gola. Yoro jana fe. Kigi nyafli woro jana. Dengan fem mena goro ni to ko. Cokoroba iga yeta ka jam. Ya daw. Na daw. Ya. Sama deno warta. Legi se ambera danga degele ya. Namango da fura dibiga dugu jenima lafia mako nyina ma yere Allahu Akbar nira kungulo be ni ngati ha nganye nakala ni fura tigido nga fura sa suna mai neba no kulin fura do be fere Ni paite fuli le folo. ne banji Mulo di fura tiene fura do kon me won kan. Ni ota sebe lafia. ale kan kungulo mako sobe Jibuli kuma bare do ale kan ne. Ale be mo ko lafia. Me ale dingili mo wan dure ne. ne ba war ko inde problème go dibiga ne manda war de be ne gundugo na mo mane kan ko feble ngui dimne Ah, ni won bi don. Ni jibuli kuma ba infre. Ni nta kaine. abeta to godi Ameta to godi wa. Ba bli da ka jimine kana bla jila de. d'accord problème fo itala Awa gini ci ka bla jila. Abida dore ka jimi. Ni mi boru la moy. na la so essaye ça me dit mini Jimi a kana bla jila de. no era to godi Ne am. Ni to wo kadi. kadi e godi tike to goni ngayna Aha. Eh. mais comme dum don mina me klagari parce que Awa mi no shi. na la so Eh, danga di badi. Usmanu be ka war mi nala jenya fa wabe kile ndoro ni la ni gansa. Nu ka tarama doli ku mene bu ne ku bore fere ni chokoro ba ma pasela ni tayere do al doni. Ati fuila ni yala ni wo musmanu ni wofe. Ni na mai wa ni chorom benela ala di badi. Ala gi bota ngon. Ni ko ni fura intane ni yemi dei kampi. Ni mi borola ambula tanni. Kuko kela kiga para patani batai Sabu dia Na. Ko era na. kala moto la ne mobili dia jida afrata One vila. e docteur
e dɔgɔtɔrɔ de ya tɛ basi san kelen k'i ɲininka e m'a bɔ mun na kadi ka nin fura in nin kɔni n tɔgɔ de ko maa lafiya Sabu Sabu ko kɛ mun b'i la ko kɛ mun kɛra na Mugandena kwenda sejugu ye munege ndola kwe kala ye munege ndola chitaka koge ni mage to ala wele ye munege ndola la neche ala neche fengana neche zoro wena tane ga furu ba defe neche sabu bota ijela fengana ne de soro de ni fe ne de soro wallahi beta waso iga furu abe dabla ni kola ha ye muna di ndo ma di ele muso jugu bla le de fo ye muso jugu ko Ibikuko kela kiriga para patani batai amsikia kuna jaa kadi ngafura nu mtena amfakani makon mafam makon bagara esabu mari tino kadi makunta inde no ende ura fere la gansa no apuere no ina daga ouais atura chefi on cla da premier petit goal à sur la main papa clé quoi hein karabara sardin alhamdulillah afusara ikisanga ona ko ke ne de ko malugo era to godire sabu ne bora ko mina san sabu donc ne kumana to c'est ala o make bolo ko ko ke sa ko ko bi dim senu ne klinga fe o do to fini malugo finyana o ibasi ne ko ngoy dim sunu ne klinga sabu ne ga mo to la ne kumana sasa ne ngun sara kun tabane ha o kun tabane ne kun sara kun tabane o edu me kla kana kimi amolo kuma fone na sabu debi ke to ni ga furu kono sabu ni ma lafiya so sabu di ke to na furu kono toro ne ma here nyala mite banga tige ma bara so ngena bo bara na nyobla sabu ma fone debi odongo ngone ke gen ni bla kite muso na ma sabu tere de benega sabu ne tige mara sabu nti mara wallahi billahi sabu ko ye nyama ta ko ge la gama ko ge la gama ko ge nyama ko ge nyama Iga bule ro. Nyama ta ko ge. Nyama la gama ko ge. Sabu iga ta. Iga me. Ta, ibora ro na sigi. Nyama sa. Emma. Tega boa. Iga na me ta, iga muma. Nyama no ani wala tori tani nyama mama. mune ke Nyaga taka boa. awo Voilà. ni ngane dengale asakara fere ngane dem faaw Iga taka boa. ni te hotel na boy Iga taka boa. e fadil hotel Ma. anya bon no Ma tiga sokolo. anya bon no che Mo sabu ya uli. Uli boa. Ya uli boa. Uli boa. Ita uli. Nyama sa. Nya uli. Polo me ko. Iya.
Mun bilala ko la? Lagi kurigari wo ko ne ka minɛnw cɛ ka taa n ma fini sɔn o ma. K'e gɛn ka bɔ du in kɔnɔ? Ka bɔ du in kɔnɔ. K'e furu sa? Ne b'a kɛ cogo di? Ma. Naamu. Ma bɔ yan. Ma mun bilala la? A n'a cɛ de bɛ ɲɔgɔn na a jo t'a la a jo kisɛ kelen t'a la. Ma furu ma deli ka sa nin du kɔnɔ dɛ ma. Nin dennin yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama a t'o nin ka taa ka bɔ a da la. Ma nin y'a ye ko a t'o nin Buwate ka taa ka bɔ a da la bayi nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de. A tɛ taa ma. A bɛ taa. N kɔrɔ ne ma. ka taa. Ne ma. An tɔɔrɔ la sa. Ne ma bɛn. muso tɛ muso ye a bɛ k'an tɔɔrɔ ten. Ne ma. Mun ye nin mɔgɔmuso sɔrɔ?